kanubaga kelen la bɛɛ lajɛlen folo fo aw sigiyɔrɔ an b'a fɔ aw bisimila aw ka jɛmukan Mali kɛnɛ kan ni o ye ça s'exprime u y'a fɔ ka kuma di aw ma aw ka hakilinataw fɔ gɛlɛya min bɛ aw kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'an bɛ dakun ta ka nɛgɛjuru sira labila aw bɛ weleliw kɛ ka hakilinataw di o kan an ka bi jɛmukan dakun bɛ tali kɛ min kan o de ye an bɛ y'a ye k'a fɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ wagati min ko sisan réseau ko tile ninnu yɛrɛ la an ka animation ni o ye animateur ye o ye minnu bɛ kuma radio la ani télé la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka émission ni o ye ka maaw la ɲɛnajɛ ka maaw kunnafoni émission débat b'o la o n'a ɲɔgɔnna caman olu ka baara u jɔyɔrɔ bɛ se ka kɛ mun ye an bɛ se ka fɔ an bɛ wagati min na ko bi kunnafonidila ni o journaliste ani animateur yɛrɛ kelen don wa an bɛna kuma olu bɛɛ lajɛlen de kan ka walawalali caman kala walasa u bɛ se ka faamuyali sɔrɔ fo ka taa se animateur télé yɛrɛ a jɔyɔrɔ ye min ye a ka baarakɛtaw ye min ye a bɛ se ka maaw la nisɔndiya a ka baara kɔnɔna na cogo min na o n'a ɲɔgɔnna caman an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen bisimila maa min b'an bolokɔrɔ ni an n'ale bɛna jɛ ka masala ɲɔgɔn fɛ ale tɛ maa dogoli kɛrɛnkɛrɛnnenya la animation télé ta fanfɛla la ni ale de ye Abubakar Sakɔ ni bɛɛ b'a dɔn ni plaisir ye i ni ɲantuma plaisir. Nba Abi i kontan. Nse an b'i fo an y'i wele ka na i bɛna walawalali min kɛ filɛlibagaw ni kanubagaw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ dakun na cogo min na sɔɔni an bɛ nɛgɛjuru sira labila aw fana bɛ weleliw kɛ k'aw hakilinataw di an b'a ye maa caman b'i dɔn maa caman b'i ye mais plaisir yɛrɛ ye jumɛn ye plaisir mun de y'a to plaisir yɛrɛ animation kanu i bɛ se k'o fɔ filɛlibagaw ni kanubagaw ye. D'accord a diyara n ye Abi ka foli di lajɛbaa bɛɛ lajɛlen ma maa o maa bɛ télé kɔrɔ nin waati in na an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen ye. Bɛɛ ye foli minɛ. I y'a fɔ cogo min na ne tɔgɔ ye Abubakar Sakɔ mais mɔgɔw bɛ n wele ko plaisir. N ye ɲɛfun kɛ ka di n ye kɔrɔbɔrɔ de ye donc n ye nordiste de ye donc n bangena ɲɛfun kɛ bon depuis n fitinin ni ne taara école la donc ni bɔra école la ni seginna ka na ni saki bila so dɔrɔn radio so fila de tun bɛ ɲɛfun kɛ a wagati radio Isabelle ani radio Kol Sogondo n bɛ saki bila dɔrɔn bon tɔw bɛ écoleden tɔw n'olu bɔra école la olu bɛ dumuni ɲini bon ne bɛ radio sira ɲini ne bɛ boli ka taa radio so la ka taa n sigi yen nɔ k'a lajɛ u b'a kɛ cogo min na passion de don a kun ka di ne ye donc ni a ko ninnu bɛ ni dabali ban mɔgɔw bɛ kuma fan wɛrɛ fɛ dɔ bɛ to fan wɛrɛ fɛ k'i lamɛn donc ou bien souvent n'u ye enregistrement dɔ kɛ i bɛ taa sɔrɔ i yɛrɛ tɛ yen mais i kumakan bɛ ka bɔ radio la i yɛrɛ sigilen bɛ k'a lamɛn donc fɛnw don minnu tun bɛ ne dabali ban kosɛbɛ minnu kanu tun bɛ n yɔrɔ la kosɛbɛ donc n tora n bɛ to ka taa yen nɔ n bɛ to ka taa radio Kol Sogondo la yen nɔ donc n ye n to de la don dɔ la maa min tun y'an ka technicien ɲɛmaa ye bon alimami Falago fana tun don misiri welela fana de tun don donc i to la don dɔ la a taara misiri la a ma se ka segin ka na joona bon wajulu de tun b'a la donc ni wajulu banna i kan ka publicité dɔw latɛmɛ ne tun bɛ programme dɔn n yɛrɛ tun bɛ taa n tun bɛ tewuli ni fɛn dɔrɔn de kɛ ne minnu sen tɛ foyi la donc ale ma na joona donc kasiti banna radio mɛnna a bɛ silence la mɔgɔ tɛ yen bon n bɛ ka n yɛrɛ ɲininka n ka maga la wa ou bien n kana maga la ou bien n k'a to yen bon mɔgɔ tɛ ka na bon radio fana tɛ ka kuma donc ne fana y'a laminɛ k'an sigi daki kunna donc ka publicité k'a la publicité bannen ne y'a daminɛ ni variété parce que almariba dɔ tun bɛ yen kasetiw tun b'a kɔnɔ donc Umu Sangare ninnu Nabintu Jakite ninnu Ramata Jakite ninnu kasetiw tun bɛ yen nɔ donc ne y'a ta ne nana ne b'a don dɛki la ka jouer donc ka variété kɛ quoi c'est pas que n ye kaseti kelen k'a la k'a bila ka taa dɛ mais dɛki fila de don n bɛ kasetiw ɲagami ɲagami donc directeur y'i to so a dabali banna quoi donc a bɔra fo so a senna ka na ka ni jɔ ne kɔfɛ ne wɔsilen bɛ minɛnw kunna mais ne m'a dɔn a jɔlen bɛ ne kɔfɛ ka ne lajɛ donc ne tila ne ɲɛwolo ne wulila ka n jɔ kɔ ne ja tigɛra ne ko ne ma ko u tɛ appris sa a fɔ ne na tɛ k'e sera nin na ne ko non n ko n b'a lajɛ ten fɛ dɔrɔn n bɛ se k'a fɔ n ka baara daminɛ a don de depuis o y'a sɔrɔ n ka dɔgɔn yɛrɛ fana donc à partir de ce jour a ye ne intégré programme na donc fɛn caman bɛ ne b'o kɛ n to la ka na micro minɛ radio Kol Sogondo kelen na yen nɔ donc alhamdulilayi ka na Bamakɔ yan na k'a daminɛ encore radio Voix du Jeune na ka stage kɛ radio Donko la ensuite j'ai eu la chance ka
ka kɛ RFI France 24 ani MCD France Média Monde. Lui m'a tant formé Mali la masterclass ko kunna. J'ai eu la chance ne kɛra o mɔgɔ tan na. Ensuite kana renouveau la, ensuite ka stage kɛ télé wɛrɛw la Burkina Faso, BFM TV. Donc alhamdulillah sira ka jan dɔɔni quoi, sira ka jan dɔɔni. Donc fo kana se bi an bɛ télé fɛ son show la. Alhamdulillah. Et am se ka dɔn plaisir yɛrɛ nana cogo di? Bon, plaisir nana de un, nya fi cogo min na nya finke. Donc on tun bɛ téléphone labila. Ne tun bɛ émission min kɛ c'est le choix de l'auditeur. Donc mɔgɔ bɛ weleli kɛ k'a fɔ n bɛ nin musique de fɛ. Parce que en ce moment téléphone ko tun tɛ ten kosɛbɛ k'a fɔ i ka musique k'i ka téléphone kɔnɔ. Donc mɔgɔw tora weleli la ni min y'a ta fɔ ne b'o kɛ, ni min y'a ta fɔ mɔgɔ dɔw bɛ wele kɛ a ko vraiment non ça coûte, tu nous fais vraiment plaisir. Tu es un vrai plaisir. Mais bon, ok. Donc il y a un peu là, à Bamako ici au lycée, on a sur d'autres pour juger plaisir. Non, mais le plaisir qu'on m'a dit là voilà. Est-ce qu'il y a un temps? Parce que nous pas voilà, ça marche nous go. Mais c'est plaisir. Parce qu'il y a une musique avec plaisir. Oui, c'est ça. Ah, d'accord. Abifo, voilà, l'ina. Et il y a qu'à faire un animateur. Il y a un boulot, animateur du ménérou, animateur Carole Kanake du mén. Animateur et chef d'orchestre. On va préciser parce que nous avons animateur Kacha. Animateur Robé, on télé, mais en taille, animateur télé, chef d'orchestre de deux quoi. Quand on la nyanaje kan nindi émission en réalité une phrase niveau qu'on a définir un mot de faut que machama animateur de nindi émission surtout émission de divertissement et aka rôle quand a kemi mamu mena d'abord présence physique la mon bena salle kono kana émission participer ka connexion do nonje mon si le télé koro ka connexion do le fana nonje ensuite mo na kun fana mi wo ka tubla ko télé bla ela ki la je ka émission la je kan la je ka plaisir ke le fana donc nemo fana ni nga va fo animateur ka bara de ka nindi émission ma pour que jemu kama pour que ka se ka la wala et rebulu wala bi saka ke tugudi bon sira ka jandonia non kama ta wati bere tambolo na ba ese ka ndado la don ka kuma ba fo d'abord animateur yere pour que ga d'abord déjà maoma ni aider à évoluer devant la caméra ka hali ma delega jo caméra nyama mais il est quand ni kuno dron ka foku abi fi la bara ni caméra nyokoro ni kadni déjà ni bara ni détail parce que fa ka jayi folodi kon bala ça c'est la première des choses donc flana mi na jari ni bi fa ka dola mi to fo kuma chama ni be mon bon stage là mi to ka mon fouiller la première des choses de formation en foloré il y a renseigné animateur bam temena le parcours ka c'est très important ni renseigné le parcours ka et les résultats mi soro avec erreur dabaliba avec erreur étonné donc animateur ba ou bien mon temena mon émission de divertissement animé donc il gerula et ko ni nga be ko ka parcours ni sur les réseaux sociaux ou bien il ko domo ko wele ko ni nga a ke chugodi asera chugodi donc nous barons et formation spécifique T quand vous qui animateur qui une formation qui est mais quand la formation est au journalisme et ça c'est la base animateur fait un film et quand le journalisme formation qui est fort parce que obi kisi erreur chamama base erreur odi sinon formation te ka fonia animateur grand taille amna animateur formé non atteint mais il sait qu'il formé journaliste et avec base de dima ensuite expérience fanabala ni beka watimna une formation voilà il faut faire des stages
pour que ka se ka i bɛna a b'i gɛrɛfɛ a b'i b'a ka émission préparer cogo min na a b'a kɛ cogo min na donc tu apprends donc faut que expérience dɔɔni sɔrɔ o la et aussi il faut avoir une bonne culture générale. Et moi-même, vraiment, je pense à tout bari. Une culture générale, bila. Ni animateur, il m'a dans une animation de l'endroit de Kono, mot de l'endroit non. Il can a bête kala. Parce que fin sujet, fin, mana bête c'est la thématique émission Kono. Qui toque mana bête c'est la thématique émission Kono. Et bon, tant que moi, c'est gana. Dîner beaucoup moi, c'est gana. Géographie beaucoup moins psychana, histoire beaucoup moins psychana, science beaucoup moins psychana. Donc il faut qu'il y ait donne belle, il faut de ma culture générale. Voilà qui est la télévision comment on a boit quand wati il faut même ce qui défend et c'est la question de poser au camp. Voilà. Mais dans pour la tombe mais si tu veux aussi on peut continuer à jamber. Voilà. Et il a fait ça, il a comment là, il faut que il m'a nevenu qui fait journalisme kala folo. Et parce que ambaye wati ne ko santo ma chama be no ne ba ne be se filmer la ne to kan yere filmer ka to kan jenga ka video nu kene mɔgɔw bɛ ne ye o la u b'a fɔ ko a karisa n t'a dɔn bɛ nafa cogo min na quoi ale bɛ se ka nin kɛ o la ne bɛ n ka animation ta k'a d'ale ma a bɛ taa sigi plateau la kuma sugu dɔw bɛ kuma dɔw ni kuma dɔw bɛ yen o bɛɛ kan ka jateminɛ plateau la ne tɛ o ɲɛɲini ne kɔni parce que ne bɛ se caméra kɛcogo geste ni fɛn min na dɔrɔn ne bɛna sigi bon ne ma a journalisme kalan kɛ ne m'a fɛn kɛ i bɛ se ka jumɛn fɛnɛ fɔ o yɔrɔ la parce que an bɛ se k'a fɔ journaliste yɛrɛ ani animateur kelen don wa. Journaliste et animateur c'est clé parce que comme on l'a dit, le journaliste avait traitement d'information de Kono. Par exemple, un présentateur est un journaliste. En fait, le charia de réveil, ni contenu de réveil, aucun conçu. Et très généralement, le présentateur ou le journaliste est au service d'un contenu. Contenu de réveil, non, et quand on dessus, et conducteur de l'ébidina, et quand on dessus. Alors que l'animateur, lui, il est dans l'animation, dans l'improvisation, dans l'humour, dans quel intérêt à les donner. C'est même pas la même chose. Mais basé, il y a vraiment journalisme. Parce qu'il y a des fins qui sont finies. Ni manga fo ni dona ni fo idona ma gashi la manga ni fo et quand on commence on fo mo tu peux être télégénique il sait comment là comment kan bien et il sait ni comment là do là et tout ça mais cela ne fait pas de toi un animateur il faut d'abord qu'il forme et gagner une follow ni nani sigi plateau parce que ni nani sigi plateau quand déjà allez regarder follow parce qu'il y a les 5 clés de l'animation et vous quand bien faut non bala ni nani sigi d'abord yere mo la ji chogo follow et quand mo ko me chogo di au bala et quand ko mo fait chogo di et quand ko me fait ton humain par exemple quand tu dois annoncer un décès et quand ça annoncé par exemple il sait ici qu'il faut bah il y a un gafo ko non il y a ka fo en fait on a chama donc charia do de bala même les gestion en fait si tu fais pas attention il va me vexer donc j'essaie de ballon faut que je sois adapté tout ça sur le respect j'essaie d'adapter et puis quelque chose de référence sur le plateau et puis il finit de jouer il faut qu'il parie quand ça nous fait lui là mais sur le respect comme on l'a dit bon donc ici il y a fini bateau nous réveiller bon d'accord fini bateau on va faut donner un sigi il a télé là parce qu'un matrice de animateur de nous il finit sur les chefs de famille ou bien il faut te faire bien la télé il y a habillement sur de il y a exactement voilà et bon il s'est comme fana fo minnu be ake surtout ami wakati ne say réseaux sociaux ko tena minnu be animation ke kasoro mata formation ke ma foshi ke bustiki kuma do la ka kuma do yere fo ere mi fana ba bara konna na fi yere ibi maloya ou
place là il bɛ se ka jumɛn fɛnɛ fo yɔrɔ la. Bon, je pense que o tɛ sira jan ye quoi. C'est bien parce que dɔw bɛ yen nɔ a bɛ kɛ comme ni sans maigrir quoi en réalité a bɛ na yelen dɔrɔn mais a bɛ tɛmɛ. C'est parce que yani o cɛ a ma préparé donc après c'est ka na parce que animateur y'a ye phase saba de avant qu'il ka k'a ye ni kɛra ye et après. C'est bien waati ko don i bɛ tila ka tɛmɛ il y a des animateurs baw tun bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ minnu bi on n'entend plus parler de eux minnu taara fɛn wɛrɛw la donc il y allait après donc du coup yanni ka na fɔlɔ la formation j'insiste vraiment sur la formation. Voilà. Formation yɔrɔ de ka gɛlɛn kosɛbɛ mɔgɔw tu b'a fɔ sur les réseaux sociaux même c'est autre chose ne tɛ taa réseau kan parce que réseau ye ko wɛrɛ ye moi je reste vraiment dans mon domaine qui est la télé yɔrɔ ye aujourd'hui animateur caman bɛ yen nɔ aujourd'hui n bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi bonya dɔɔni bɛ ne kan moi je peux pas me permettre de faire certaines choses. Alors donc il y a fond, nous donnons les brouillons TikTok brouillon vidéo bas n'est pas là. Mais après nous à plaisir. Moi bi bon les nous bi bon faut bi bon chou ça me ça nous aussi qu'il a été ni tchema il a. Donc ça te pousse à une réflexion. C'est tout le diable avec qu'il a qu'il faut faire très attention. Voilà. Mais hakil la c'est ça. Il a faut un peu direct de quoi nana c'est ça. Exemple Emana et émission du karaké a bena fo ibla la crise konnana direct du nodu amana ke tukutuku kan ga faire improviser ni o ka so nunu nana o ebolo animateur kanka a gérer tout dit. Bon, là, on est vraiment dans l'improvisation. Improvisation, parce que l'émission est préparée. Non, il faudra que Karsa be chini. Il y a baraka. Nous avons une question de Karsa là. Ni Karsa comment dire. Faut bon, ni invité changera. À la dernière minute, ni invité bla. C'est très compliqué. C'est là où nous avons cité capacité d'adaptation d'accord. Donc il est adapté parce que il va donner on a un problème un animateur au problème de Wandala au problème du mais même mes télécoms watina agasira fuita la abiku ton père est décédé agasira fuita la qui va banaï baba allez na min kama ila ersera abla la fekiye a fait ka kuna funi va fait ka ni sonja donc anano de kama donc maintenant emana bon c'est comme si m'a boué on va faut qu'il m'a boué de un parce que allez de qui sera parce que allez de dégoûter et recharger donc abonnement ta donc on a ce qu'il a doit avoir de deux là donc déjà avoir l'eau et on a fait nos dames en retour. Exactement. Donc du coup l'invité maintenant tu dois improviser. Bon, moi faut déjà voir quand on a improvisé parce qu'il faut même faire colonne fanaké. Voilà. Mais tu dois improviser. Improvisation c'est avec du temps tu dois réfléchir quel thème tu dois prendre. Par exemple, si c'est une émission sur Goudou, c'est très compliqué. N'inviter qu'un rond de vidéo. C'est peut-être débattre avec ton public, leur faire savoir que bon, d'abord il y a invité dans que sujet de ta adapter dans ton entourage, même à la télé, tu vas trouver qu'il y a des gens qui sont vraiment très compétents. Compétence de boula, fin de boula, on a fait. Mais tu as moi, mais ni tourner à la difficile à tirer ta côté, tu as traité. Là, c'est comme en famille, question maintenant, voilà. En improvisation, on est à qui n'est pas faut chercher à la qui était le maire, ni le gouvernement va get chouoli. Voilà, n'est pas ni israélien. Le flâner est noté. On y a mon rôle baroque. Il y a quelque chose de très baroque. Prenez un thème, vous traitez le thème. Donc, à l'impossible, faites une rediffusion. Mais c'est très compliqué quand même. Voilà. Très compliqué. Mais il faut savoir vraiment s'adapter. Qu'à fin de dit, la débat, quoi. On a fait beaucoup, c'est bien. Et c'est ça. Il y a qu'on a fait, c'est très important. Il n'y a pas public. Mais c'est qu'il n'y a public. Assurance sur il n'y a public qui est tout dit. Il y a fort. Il y a carré là. En bas, il y a fort. Mani et
mɔgɔ caman yɛrɛ bɛ yen nɔ émission ka di mais caman fɛnɛ bɛ n'a sigi parce que karisa yɛrɛ bɛ se a ka kɛ ko kɛcogo la o de la an bɛ na émission filɛ ni o n'a kaw nana cogo min na sa e yɛrɛ filɛ exemple la e yɛrɛ bolo o bɛ na o confiance sugu bɛ na mɔgɔ ni a ka public cɛ cogo di. C'est une question très importante. Et il y aura là vraiment, je pense que avec une passion de dos, moi, mais parlant de moi personnellement, passion de dos, parce que ni dans le studio qu'on a déjà, ni un public qui est coulé l'intégrer pour l'énergie de Dieu. Ça me donne de l'énergie, ça me donne. Et puis nous, il fallait faire aussi, et je me pose des questions. Est-ce qu'il y a une chose, est-ce qu'il y a une chose, est-ce qu'il y a une essai pour qu'on connecte. En fait, il faut cette connexion-là entre toi et ton public, il faut qu'elle soit installée. Nous déconnecter la c'est pas bon. Voilà. Il faut que cette connexion-là, parce que la connexion n'est pas ton niveau Congo, oui, la main. Parce que l'émission de là, tu as même du mal à calmer ton public. Parce que la connexion est ton numéro. Cette connexion-là, quoi. Il faut qu'il y ait donc, très généralement, mon petit secret, c'est quoi? Les deux, l'émission-là, je commence d'abord parler par le public. C'est-à-dire je me connecte d'abord avec eux, j'attends d'avoir leur attention sur moi. C'est comme ça que la main de par mes actes marketing. Par exemple, ça va, tu vas bien. Quand on caméra mais c'est une façon qu'à connecter nous. On me dit, parler de donc, ça veut dire que le public peut-être amener un signe par là. Donc, du coup, attention au boulot, il fait. Ou bien ni donner le refus bon bo quartier jumena na ou bo bangon non bangon courant ta fini donc tu vois tu installes cette connexion là jaguar nous donner le public il faut une connexion installer le public donc na connecter nous on a émission à revenir voilà on aura cadé mais o ya aussi ça ni il ka public bi ñoron créé mais il a fait exemple on t'a fait les 600 ans ou bi la gérer et ou bi ça ka keto di. C'est la même chose en réalité. Parce que ton public là, c'est comme la même chose par exemple. Tu es connecté aussi avec eux. Aux connexions fondamentales, la raison pour laquelle on te dit, présentation, animation, donner quoi. Donner sourire quoi. C'est comme si il y avait une télé qu'on fait. C'est pas une affaire, mais il est fait quoi. Tu comprends? Connexion de donc ni il a la il faut non tu es avec cette personne là. C'est un moment il faut une télé en fait ils n'ont pas passé une bonne journée ou bien ils t'ont sur le fin de bout là. Mais c'est à toi de dégager tout ça pour Belbouka. Donc nous dans le niveau que nous fait ni elle est. Ensuite, il faut les mettre en l'aise. Parle avec ton public. Comment faire quoi? Caméra quoi. Derrière la caméra, il y a des gens morts donc il faut qu'il y ait comment le faire. Il faut te connecter avec eux. Il y a raison pour laquelle souvent, même pour la phrase de quand je présente une émission, public émission, c'est comme la personne se sent touchée tout de suite. Alors, voilà. Donc, connexion au Jaguar de Fokagana. Et Hakilao, animateur, surtout animateur télé, à quand a besoin créer pour qui à la koja moya parce que au besoin créer do fana be nani ay fo ibe fo bali fo be kebali ke mu be ke de kun fane. D'accord. Bon ma clean don. Il faut qu'on a besoin de créer pour que Kaere Koja Moya. D'abord, c'est une question de Djabi parce que quand on a besoin de créer, oui, mais pas que Kaere Koja Moya. Pas que Kaere Koja Moya. Et quand je parle de buzz, je parle de buzz positif. Voilà. Quand tu parles de buzz, moi je parle de buzz positif. Et, en fait,
je l'ai dit, moi quand il est représenté, quand il a fini monde, quand il est mort fait, quand en fait, quand les compétences et les qualités d'un bon animateur, et quand on sort. Mais après ça, c'est pas pour que qui est le Kodja Moroye, c'est pas pour naître une star. Moro te émission de Moro que star yo. Il faut qu'on fasse un animateur qu'on fasse. Émission de animateur qui est star. Parce que contenu de l'émission, il y a un contenu de l'émission. Donc, au contenu follow de l'émission, il y a une erreur qui est l'émission. Mais ni erreur nana, faut aider à l'émission qui est star. Tu ne vas rien donner aux gens. Parce que l'émission fait que oui, il y a. Donc, tu dois créer des buzz, mais des buzz positifs, des buzz qui erreur fana kunka. Par exemple, les gars émission à chaque numéro on a besoin de créer. Tu vas voir que danser donc ça fait rire les gens. C'est un buzz positif. Et puis tu as son talent croix dans Nana, par exemple, Bamoussa par exemple. Donc Anana, donc l'état là, a besoin de créer. Donc c'est le buzz positif. Tu dois le créer. Et quand on y est, on a tout des émissions là. Mais les bad buzz, non. Voilà. Les bad buzz, non. Il y a continue, il faut continuer comme quoi. Tu n'es pas dans ça quoi. Toi tu es dans le divertissement, tu es dans ça en réalité. Tu es dans la promotion culturelle, tu es dans la promotion du talent, du chant, de l'humour, de la danse. Donc il faut le connaître quoi. Donc il est buzz créer ton buzz autour de ça pour que l'émission va s'engorger. Et l'émission s'engorge, il y a des s'engorger, l'émission non fait quoi. Voilà. Et la différence de télé et animateur télé et animateur radio fenêtre. Oui, il y a une grande différence, une très grande différence. Mais la base aussi c'est moi mani à radio là. Si tu es bon à la radio, tu peux être bon aussi à la télé, mais pas tout le temps parce que la télé c'est un autre monde, c'est autre chose en réalité. Moi je pense que il risque de quoi, surtout quand surtout si tu te fais une audience qui est là au niveau de la radio, ensuite quand la télé là c'est très risqué parce que moi il passe sur à sans ça paquet avec comment donc curiosité bala qui mais nous devons télé là au curiosité au bani. Donc du coup à canon il canon tumbala donc du coup dobe bon là c'est très risqué souvent qu'à voir radio là qu'à la télé là tout comme le contraire, tout comme tu peux te faire aussi des nouveaux fans. C'est pour ça qu'il y a la radio là, mais il y a une télé là, avec des gens qui voient même quoi, ils commencent à mais depuis qu'il y a télé là, ils coulent jarraï. Donc on fait bien, mais c'est quand même c'est un risque. Mais le plus important, c'est de savoir qu'il y a basé d'osoro. Il y a basé d'osoro. Parce que la radio là, fin de bien, il dit là déjà quoi, mais il vient à télé, il vient à barakan de wanga temali à radio kan. Parce que à radio kan ali ka il te vu là, il a fait il a interview là. Tu vas voir que il t'a micro jomun là, il va faut qu'il n'a qu'à qui présenter. Donc n'a pas comment à radio là, il n'a qu'à interview pas ça faut nettoyer karsaï, n'est baraini, mais à la télé voilà, parce qu'il y a des séries déjà quoi. Donc c'est la même chose. Donc ni dans les télé là à radio les gars que tu me vas faut yanka amika faut les voir belle jine bismillah à radio Chérif là quand né Aboubacar Sago plaisir mam bolo ne karafe la to ne na la télé ou te la ni na dans pof tu t'adresses aux gens qui te regardent. Donc base de données va sur le bon radio là et quand on a télé là c'est très important. Il y a un que tu sais là la quand il rebise ka fo anemu animateur bon animateur a secret be saka ke jumai anemu na afrika a décrit anemu secret wala faut être naturel. Voilà, naturel, donc il faut être naturel, faut rien forcer, ça se force pas en réalité. Moi
kana na ite mɔgɔ min ye kana n'o ja mɔgɔ ye quoi i jija i ye mɔgɔ min ye o ka ja mɔgɔ ye ne force absolument rien laisse tout venir naturellement et kana foyi compliqué i yɛrɛ bolo kana foyi compliqué i yɛrɛ bolo i ye cogo min na so kɔnɔ carré kɔnɔ i bɛ cogo min i bɛ nisɔndiya ni i tulu ni yɛlɛ mun kɛ na n'o ye kelen ye à l'antenne a banna secret wɛrɛ foyi t'a la il faut juste être naturel. Famna an bɛ nɛgɛjuru sira labila kanubagaw fana bɛ weleli kɛ k'u hakililataw di ne ɲininkali bɛ minnu fana bolo k'a kɛ n'an bɛ se ka minnu jaabi basi fosi t'a la an ka nɛgɛjuru sira bamanankan na o de 93 91 68 92 walima 78 68 74 14 an ka jɛmukan da kun bɛ tali kɛ min kan o de ye yalima an bɛ se k'a fɔ an bɛ wagati min na i ko bi animateur télé ni o ye maa minnu bɛ jɛmukanw la ɲɛnamaya telew la radio la kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka baaraw a kɛcogoyaw bɛ cogo min na an bɛ se k'a fɔ ni a ka baara ɲɛnamaw bɛ sɔrɔ a kɔnɔ cogo min na an bɛ se k'a fɔ fana journaliste kunnafolidila ani minnu bɛ animation kɛ maa kelenw wa o n'a ɲɔgɔnna caman ni aw bɛ weleliw kɛ an b'a fɔ aw ɲɛna a bɛ to ka hakɛ to aw ka mɔgɔ telew la walima k'u faga walasa an bɛ se ka kumakanw mɛn ka ɲɛ cogo k'a fɔ aw ɲɛna fana an bɛ allo an bɛ kanubaga kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen fo allo allo ni a y'an wele n'an m'a sɔrɔ aw kana décourager aw timinadiya weleli la n'a y'a sɔrɔ fɛnɛ hakɛto ɲini na a b'aw mabɔ telew la walima k'u faga walasa a bɛ se ka kumakanw mɛn ka ɲɛ cogo min na ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka ɲininkali kɛ ou bien n'u bɛ fɛ k'u hakilinataw di basi fosi t'a la aw bɛ se ka hakilinataw di ni ɲininkali b'aw bolo fɛnɛ n'an bɛ se ka minnu jaabi basi t'a la allo allo hakɛto i k'i mabɔ tele la allo allo tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min allo i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min allo allo an tulo b'i la allo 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 tɔgɔ duman jamu duman ne tɔgɔ Abdurahmane Berté Karamɔgɔ Abubakar la i Berté an b'i fo i hakilina ye jumɛn an ka jɛmukan dakun kan an b'a fɔ kanubagaw ye allo allo tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min Abu Sanogo ka wele ka bɔ Kolibali Boyi a kun kɛra fama ye Abu baasi tɛ yen baasi foyi t'an na alhamdulillah ala ka hɛrɛ k'an ye amina yarabi a ka sababumaw kɛ ami ami a ka sababu sabati amina yarabi ala k'o duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ yarabi i hakilina ye jumɛn jɛmukan dakun kan Abu ne hakilina ye foli ani nisɔndiya de ye o diyara an ye ne foli la s'a ma bi ka nisɔndiya kɔnɔ ani farifɛni kɔnɔ vraiment a kɛra tile fila ye o kɛra n b'a wele waati bɛɛ sɔrɔ ko de kɛra baara ye sinon waati bɛɛ lajɛlen an b'a lamɛn a ma nɔgɔ k'i fa nɛgɛjuru sira tun gɛlɛya dɔɔnin hali bi sa n bɛ foli bila an ka service Cherif Usumani Mada Haidara a ye foli minɛ ani a dɛmɛbaa bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ Mali kɔ kan bɛɛ ye foli minɛ an b'a ka président fɔ Asimi Goyita n'a ka cɛden bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ an ka dɛmɛbaa bɛɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan u bɛɛ lajɛlen ye foli minɛ a foli bila i ka invité la i ka invité ani i ka télévision baarakɛla bɛɛ lajɛlen sanfɛ ka se fɔ dugu ma u bɛɛ ye foli minɛ vraiment a ka foli don Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an b'i yɛrɛ fo kosɛbɛ ala ka hɛrɛw caya amina yarabi ala ka duwawu minɛ allo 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 tɔgɔ duman jamu duman ka wele ka bɔ min allo an b'a fɔ kanubagaw a bɛ to ka hakɛ to aw ka mabɔ telew la walima k'u faga walasa an b'aw kumakanw mɛn ka ɲɛ allo allo i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min Kalilu Dembele ka bɔ Ɲɔnɔ an bɛ Ɲɔnɔ n'a lamini bɛɛ fo Kalilu tɔgɔ la i hakilina ye jumɛn an ka jɛmukan dakun kan bon jɛmukan in taabolo ka ɲi kojugu o diyara an ye kosɛbɛ
I bɛ se ka jumɛn fɔ? Bon ne ka hakilila la. Ani invitation yɛrɛ ka kuma in fɔcogo la. Bon ani fɔ o b'a la parce que mɔgɔ min b'aw lajɛ. Olu de bɛ se ka fangaba d'aw fana ma. Kosɛbɛ. Bon ni baara kɛ ni yadama y'a la kafa ma y'a la. Bon o y'a sɔrɔ i bɛ mɔgɔ caman sɔrɔ. O ye tiɲɛ. Bon ni yadala kɔnɔna na. I bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ dɛ. Kosɛbɛ. An ka faamuya an bɛ dugawu kɛ halisa Ala ka sabali ni majigi d'an bɛɛ ma. Amina yarabi. Ala ka sijani kɛ d'an ka sirikɛ fana ma. Amin. An b'i yɛrɛ fana fo Ala k'i bolo mɛn ka baara la. Amina yarabi. I bɛ invité fana fo k'a ni baara. I ye foli minɛ. An b'a ka mission bɛɛ filɛ toujours an b'a ka mission bɛɛ lajɛ. O diyara n ye kosɛbɛ. Réseau ko ka gɛlɛn an fɛ yan kojugu a ma nɔgɔn quoi. A ma nɔgɔn. Ok merci o de kun ye. An b'i fo kosɛbɛ ka ɲɔnɔ n'a lamini bɛɛ fo i tɔgɔ la nin wagati in na. Allo. Allo. Minnu b'an wele. Tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min? Hakɛ to k'i mabɔ tigi la. I tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min? Allo an tulo b'i la. Tɔgɔ duman jamu duman. An b'i fo. An tulo b'i la i tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min? Minnu bɛ an wele n'u t'an sɔrɔ aw kana décourager aw timinadiya wele la a bɛ to ka hakɛ to k'aw mabɔ telew la walima k'u faga walasa an bɛ se k'aw kumakanw mɛn ka ɲɛ cogo min. Allo. Allo. Tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min? N tɔgɔ Masa Tarawele ka bɔ. Ayi Tarawele an b'i fo Masa i hakilina ye jumɛn an ka jɛmukan dakun kan? Bon hakilina min kɔni bɛ ne la dɔrɔn vraiment émission taabolo ka ɲi ne b'a ka émission bɛɛ lajɛlen suivi donc n bɛ télé baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo fɔlɔ ka sɔrɔ ka an ka suivre Ousmane Sibomana Kadara n'a ka denbaya fɛ. Bɛɛ lajɛlen foli minɛ. An b'i yɛrɛ fo. Ka sɔrɔ ka an ka invité fo. Vraiment, une fois, c'est très très important que les gens aient c'est très très important parce que les gens qui ont la tous les jours c'est vraiment an b'i fo. Allo. Allo. I tɔgɔ ni jamu k'an wele ka bɔ min? Allo. Tɔgɔ duman jamu duman? Ani kanubagaw tɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲa an b'o hakɛto ɲini kɛ kanubaga bɛɛ lajɛlen fɛ. Allo. Tɔgɔ duman jamu duman k'an wele ka bɔ min? I Konate an b'i fo i hakilina ye jumɛn ye jɛmukan dakun kan ne balimakɛ? Bon vraiment ka jɛmukan ka di n ye. O diyara n ye kosɛbɛ. Foli diyara n ye. An b'o de fɔ aw kana décourager aw timinadiya wele la an bɛ aw de kama. Allo. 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 Tɔgɔ duman jamu duman? Ne tɔgɔ Jaratu Kulibali, Maran Watara Jaratu Kulibali. An b'i fo Jaratu i hakilina ye jumɛn an ka jɛmukan dakun kan? Tiɲɛ yɛrɛ la aw ka jɛmukan taabolo ka ɲi nɔ dɛ. O diyara n ye kosɛbɛ. A ye min yɛrɛ wele k'a ka invité tiɲɛ yɛrɛ la ne yɛrɛ bɛn'a ma bi de ne mana o dɔrɔn sigiyɔrɔ jɔyɔrɔ de ye fɔ ne la. Ala ka kanu to. A ka invité tiɲɛ yɛrɛ la a ko ka di ne Maran Watara Jaratu Kulibali plaisir a ko ka di ne fo k'a dama tɛmɛ. La télé tɛ sɔn so ni ne m'a lajɛ don min na ne yɛrɛ tɛ hɛrɛ sɔrɔ fo sisan ni ne sunɔgɔra ne bɛ kɛ ko n kunkolo bɛna ci a ka jɛmukan in taabolo yɛrɛ de ka ɲi nɔ k'a bɛ cogoya min na k'a ka to ten tɔ walayi a ka ko kɛta bɛ bɛnnen don a la.
Awo. Ambifu. Ama o fo ga awale ni manda. Ai foli. Parce que awo exemple ira, na be exemple ira sile ga te sensateur la. Parce que ayere de la ka fe no fo ko do ko ni de ni ga le la kwa. Ayo fo MPT la wa émission do la. Ka ora to ale to ko do ke kwa. Tem vraiment a son la aga ta. Anyo na te no kwa mo ta ka le ko ndolo mo sita ka. Ali bi ala ka o de bolo na kwa barala. Ade ko am na ka so te to wallahi. Un exemple akli te ora la de te mo be. Ambifu. Ko ne be na ka o do kwa ne da ere sa ko. Ifo le no. Awo ne da sa ko sa ko la ko to ko du ke. Ko se be. Ko am na ka ka so te to. Na la sona. Awo. Ne emission bo ne ya sama bla na ne emission fene se ngambli. Afamna. Ambifu ko se be. Plaisir. Mais allô? Allô? Amba fo kan mo ko na décourager o tibna jawle la mi o de kama. Allô? To kan ma jam tuma ha wala bom. Sibiyang kamti. Ambi fo yakinne jume jam kan ta kun kan ne balmake. Ni ta fo foli janye. Inche. Ayo tibila jawililla amo fu ko sebe kan ba kidigilla bila jeli fululu ni woroda. Allô? Allô? Na wili ki abe haketu akoma botili wala wal mako faka wala samse ka kuma ko mega ne tugum. Allô? Allô? Ambe kanu fu ka fo awnyana minu be no nutika wele nubuga wele nutika sora ko na décourager anga jem ka da kuma itali ke mi ka odi ayere bi se ka kuma kerengere ne ala an. Allô? Allô? To ko ma jam duma ha wele ga bom Magan Keita ga jabu da ko rodi. Ambi fo Magan Keita yakile jima ga jem ka da kun ka. Bo aga jam kan ta ni turu. Ma be mbala je ngere bi nyai wori do bi place de baga tane da wora man ma wole ko. Wala ma foli bi awu. Ay foli mne. Ko me plaisir fo ko tabe. Ay foli mne. Bo akadi ngadi sen ni tu sen ngadi sen ni bala je me kuran ko ya do si sa ante da atoro kala ni si sa kwa. Amanoko. Ambi fo. Ko foli wa ye. Foli jaray. Amma plaisir de rabaw fu ko be ante. Allô? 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 To ko dum jam tuma ha wala gabam. Daraman konta ka ba gurmararu. O ina rabal ma ko ambi fu ko sebe Daraman. Yakilla jume jam kan da kuka. Hadillah ka foli du plaisir ma ci rafi. Anya foli ne. Ndaka émission su ko tabe akko kada yo ko tabe ba ngina sifo ka ko sira ka barala nala sona ande dia ka do ka wara adu umne ka ka sirfila tele ma dala gele anda su su do jarani ko sebe ka do ka kar mo do ti ko ser madan hodara adu umne ambi rafu ko sebe iniche ka wele lambe mo labanta ka appel joy abe kan maka kelge la bela jele fo munu ye awele nu ma soro aw munu fana ya soro bela jele fo lenu yani anga tembe ni ngal jabu plaisir I kan maka chama wele ke sa chama a kilnodi ibise ka jume fu nyana bon bah au folo parce que souvent c'est mieux que gars
il veut baraquer mon ouïe. Il faut qu'il y ait résultat donc. Il faut qu'il y ait retour donc. C'est très important. Et je pense que à chaque fois donner des dents on a tourné. Quand on voit qui m'a gagné, il veut baramina à Kain qui a tout je pense que abi les gars ils chassent les halibirés donc d'offre baraka donc on be bela l'info abi télé ni la jabatala quoi télé ni la jabatala plaisir ni kanwate donc on vous faudra et nala sonama inchallah on be d'offre chassent inchallah nala sonama et il se ka fanya na fene mo chama be no be animation ke émission ke émission ici am se ka fo émission be ke ka se ka ke ka ja ka so animation fana tala wa mi te émission débat. Non, c'est compliqué. C'est compliqué, émission sur animation tala. Donc, en tout cas, les émissions de divertissement, animation, ma présentation, animation. Donc, ma présentation, nous faut. Un animateur, tu animes, émission, tu donnes vie à l'émission, et bien, émission animée, conducteur de rêver, mais conducteur, il t'a su à la lettre. Animateur, il a la capacité quand coder. Moi, là, il y a une émission d'amener, il y a une émission d'amener ta tête. Moi, souvent, ça m'arrive. On avait téléphone son show d'amener, mais il faut d'amener, là, continuer le temps, ça va pas. Donc, du coup, conducteur, complètement. J'essaie d'improviser, me faire OK pour que l'émission d'amener na continuer. Parce que na continuer la maroc avant, atteindre que l'émission de m'embaiter. Oui, animation là qu'on a. Jaguar et deux. Il fait un cri, soit il publie ou les gars, il vous blague à Tchamela, ou on a donné OK. Oui, artiste de blanc. Il faut faire participer le public. Voilà. Souvent, il y a sur le public, il faut plus attention pour les gars. Il va y avoir donc du coup pour l'avoir il faut les impliquer. Il vous faire une deux émissions parce que ni moi m'beta studio on a tia donc à bon plaisir n'ambla na nyina na télé là donc déjà il y a tia sur la banque quoi donc il c'est au moins sur l'animation ou des bails qu'il faut d'autres prestations de que prestations immédiates mais tu viens improviser un truc instrument d'odama il va vous dire na habitude d'odama pour vraiment kara il va faire mira mola donc collabo c'est comme ça l'animation donc tu es obligé d'animer pour karaja. OK. Et il veut se ka conseil du maire dit kerengerenya et jeune nous be ka wuli sisa animation ko domaine konnana émission ko domaine konnana ni abeka ke togoya la nyinu ti togoya munu il veut se ka conseil du maire de wo kum kono o nyanyini faut que animateur kanga dodon abela jena tika barabe animateur kanga dodon abela jena tika domaine be animateur kanga dodon abela aka télé wala laje aka émission wala laje faut pas rester dans ton monde quand tu es dans monde kono ka faut bi ga minke o de kain tu évolues dedans il va rare kono il faut regarder d'autres chaînes Canada Mali chaîne drama par exemple Niflen au chaîne T n'était mis là donc du coup bimina n'y a une question de boira Chérif Laka je peux répondre une question de boira quand je peux répondre donc Chérif là c'est la deuxième chaîne privée au Mali commenter satellite de Mimolo. Après Africa, je serai Flat TV, Malibé. Donc, au sol là, parce qu'il y a intéressé chaîne là, quoi. Nous donner un sort, nous connaissons sort parce que je me suis intéressé à la chaîne, on a chama. Francis, émission Robin, on est inspiré mon nom. On est dans téléphone son show là. Mais on va adapter quelque malien taille. Donc, il y a bol fra ika ni yoro bol fra ka cha quoi akana dans climat kala ni ke livre ou kala faut pas te limiter seulement aux réseaux sociaux ou bien livre ou kala et ko ni ga génétique ni quoi c'est une matière culture générale au des basique quoi faut quoi qu'il et ensuite
il faut t'adapter. Mali bɛ ten de maliyɛn n'i yɛrɛ bila sanfɛ kojugu a b'i bila n'i jiginna duguma fana kojugu a b'i bila f'i k'i yɛrɛ kɛ u ɲɔgɔn de ye. Il faut t'adapter en fait au niveau min na i b'i bila au niveau de la k'i bɛrɛ bɛn ni mɔgɔ ye ka taa n'u ye. Par exemple ne ka émission na yɔrɔ ne bɛ français fɔ kelen-kelen. Le français fili kuma kɔnɔ kelen souvent présentation b'a fɔ mɔgɔ ɲɛna bonsoir bienvenue souvent fɔ bamanankan na aw bisimila télé façon sur plateau kan ainsi de suite. C'est parce que Mali la i tɛ mɔgɔ si min bɛ français fɔ ka tile. C'est rare a ka dɔgɔ. Donc i tɛ mɔgɔ fana min bɛ bamanankan fɔ ka sɔrɔ a ma français kelen-kelen bila i yɛrɛ y'a fɔ sisan ko c'est rare a ka dɔgɔ. I m'a ɲagami ya. Donc du coup ne yɛrɛ fana bɛ ten de quoi. Ni ne nana ne fana b'a ɲagami de. O de la mi ɲɔgɔn faamu c'est ça c'est le langage de b'a to ne ni ka téléspectateur bɛ ɲɔgɔn dɔn quoi ne ko bonsoir o bonsoir ni fɛn aw bisimila bon b'a bɛɛ ɲagami o b'a faamuya lui c'est un malien ne ye malien mais ne nana jɔ sisan ko mesdames et messieurs bonsoir bienvenue dans cette édition nous allons non mais attends an b'a bɔ la dɛ karisa a b'a yɛrɛ bonya mɔgɔw donc t'es sûr donc ni animateur ye vraiment i adapté mɔgɔw la parce que animation suguya ka ca ne bɛ animation kɛ studio kɔnɔ cogo min na ni ne bɔra ka taa soirée la n'a fɔra ko ne ka na soirée dɔ animer ne tɛ animation kite o kelen tɛ quoi public bɛɛ na cible bɛɛ n'a ka animation kɛcogo i b'a kɛ ka d'u ma c'est ça on appelle un animateur il faut être polyvalent parce que animateur filɛ nin n'i ye bɔra animation na sisan ka t'i bila JT la i kan ka se ka kɛ dɛ tu dois le faire donc o dɔrɔn de don quoi an ka ɲini hali bi min na dɔrɔn i b'i adapté o la i b'i adapté o la c'est tout voilà kumakuncɛ kuma jumɛn b'i bolo k'a fɔ filɛlikɛlaw ni kanubaga bɛɛ lajɛlen bon o ye foli de ye donc ka foli di Cherif Fila TV ɲɛmaaso bɛɛ lajɛlen ma ka foli di n yɛrɛ kɔrɔkɛ ma Ben Cherif ka foli di vraiment Cherif Fila c'est ma famille Cherif Fila ye ne ka famille de parce que ale ne ka émission télé fait son show n'a sera a sunkalomaran wa ne bɛ n sen wala ka di Cherif Fila ma avec danger parce que Cherif Fila de aujourd'hui ni taara zikiri ko ninnu na vraiment la chaîne mi adapté len do contenu kama yɛrɛ kosɛbɛ ça c'est Cherif Fila TV o kama donc ne ka zikiri émission fana sera avec la permission de la direction de Renouveau TV donc an b'a bonya n'a karama bɛɛ ta ka di Cherif Fila TV ma à travers Moussa Karambe donc danger donc n b'o foli d'aw ma parce que c'est très important diɲɛlatigɛ la téléw ni ɲɔgɔn cɛ c'est vrai que concurrence bɛ yen mais ɲɛngoya tɛ quoi concurrence bɛ bɛɛ an bɛɛ ye kelen concurrence bɛ par exemple Cherif Fila ye nin kɛ an b'a fɔ non f'an yɛrɛ fana ka nin kɛ vous évoluez ensemble fɛn yɛrɛ ni concurrence t'a la a man di mais en dehors de ça a bɛ t'o kan on évolue ensemble mais en dehors de ça c'est une famille famille de an bɛɛ bɛ baara kelen de la donc n'i ko ko u b'a fɔ cogo di bamanankan na ko n'i ko ko fɛn ma k'a ka bɔ n'i ko duga ma ko bɔ an su kan ou bien bɔ mɔgɔ su kan o fɔ cogo di o zana fɔ cogo di zana ka gɛlɛn ne yɛrɛ et vous voilà donc c'est pour vous dire que c'est la même famille donc n bɛ Cherif Fila ɲɛmaaso bɛɛ lajɛlen fo ko k'i ɲininka ko animateur jumɛn yɛrɛ de bɛ plaisir inspiré bon ne yɛrɛ inspiré la mɔgɔ fɔlɔ min fɛ mɔgɔ min yɛrɛ y'a to yɛrɛ ne fitini ne bɛ taa sigi ka télé lajɛ ça c'était mannequin Top Étoile mannequin a foli don yɔrɔ la après Arthur D. Quand il va de français, c'est un animateur français, Arthur. Avec une émission sur TF1, nous voyons le vendredi tout est permis. Donc, voilà, VTEP, vendredi tout est permis. Enfin, photo émission de la table. Mais moi, mon rêve, c'est gagner la drogue. Nga la drone c'est Allah ka nɔgɔya amina an b'i fo kosɛbɛ ka kanubaga bɛɛ lajɛlen fo an bɛna to k'a kɛ kuma kelenlen na ka plaisir wele walasa ne yɛrɛ bɛ se k'a ka jamaw sɔrɔ ka fara n ta kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn minnu y'a wele n'u m'a sɔrɔ aw minnu fana y'a sɔrɔ minnu bɛ ni jamukan in fɔra aw bɛ se k'a lajɛ bi 1h30 2h30 Cherif Fila Jabaramuso kan ka kanbɛn dɔw ye dɔgɔkun wɛrɛ ni Ala y'o yira n na ni heure kelen in na aw k'an bɛn